Niger, sɔrɔdasi jɛkulu ɲɛmaa ye laseli kɛ taratadon ko jamana fanga ɲɛmɔgɔ kura ani jamanatigi ka kɔlɔsilikɛla ɲɛmɔgɔ kura sigili kan. Belgique, farajɛ kelenyatɔnba y'a jira ko kumaɲɔgɔn yɔrɔ bɛ hali bi cɛsiri la Niger jamana kɔnɔ, min bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ ni dankarili ye kabini fanga tiɲɛni kɛra kalo tɛmɛnen na. A jɛkulu jamakulu ka kumalasela Peter Stano y'a jira tarata don kunnafonidilaw ka lajɛ dɔ senfɛ Bruxelles. Centrafrique, wotekɛlaw ye sariyasunba dɔ labɛn min bɛ sira da bɔ Faustin Archange Touadera ka fanga sabanan ɲini jamanatigi ye. Rwanda, duniya kelenyatɔn ka kiritigɛlaw ye yamaruya di tɛnɛndon kɛlɛ juguya kiritigɛ min bɛ ka kɛ mɔgɔkɔrɔba dɔ kan min tun bɛ siga la, Félicien Kabuga. Libi, jamana kɔnɔtalaw lakanabagaw ni jɔsariya jɛkuluw ye Tunisie jalaki ko a ye tungandenw gɛn ka bɔ dancɛtigɛ la.